Assalamu alaikum les jama. Donc, bisous namna continue na Python interface graphique. Donc, bisous namna mun kala be fo de ma entry. Donc, flane ga cliquer nga programme kon na sa souris flane romna. En fait, on me donner d'état ka barakene et puis un bouton de créer ma fo bonjour. Donc, nene mo do to ça par exemple Moussa et puis né bouton cliquer en ça, on va faire bonjour Moussa. Né Sidi do on va faire bonjour Sidi, ainsi de suite en fait. Ni fait fait donc en fait on va faire bonjour au fin de là quoi. Donc bonjour Konatek. On me sait que label là sans faire la c'est entrer votre nom ou quelque chose comme ça puis il allait dire bonjour avec ce soir faire bonjour au fin de là quoi. Donc au terme qu'on fait an kana ɲinɛ ka abonner nga page YouTube là. Donc a b'a abonner avec clochette activé également pour que a ka se ka tutoriel nataw sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na. Et puis au tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ caman ye ɲininka en fait ko lenali bɛ sɔrɔ cogo di. Lenali sɔrɔ cogo ma gɛlɛn en fait a bɛ taa fɛngɛ Google Play Store sanfɛ a b'a sɛbɛn lenali et puis a kana ɲinɛ lenali logo bleu c'est en bleu et puis c'est Afrique yɛlɛmani a kuntigiw ka L kɛ quoi. Donc o yɛrɛ de y'a logo ye. Donc comme an ɲɛ b'a la cogo min na écran sanfɛ. Donc o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ sisan an balimakɛ bɛ Musa Dante ale fɛnɛ ka page YouTube ale bɛ information ɲɛnamaw di comment ka Word kɛ et puis ka aw sutura réseaux sociaux kojuguw ma. Donc a bɛ kuma o kan a kana ɲinɛ ka abonner ale yɛrɛ ka fɛngɛ page chaîne na ka tila ka clochette digi. En tout cas donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna continuer n'an ka bi tutoriel ye. Donc on fait nouveau fichier et puis présentement on bɛna daminɛ comme kɔrɔlen. Donc c'est pas quelque chose qui est vraiment compliqué. Donc pour commencer en kan ka from ticketer comme nin code ka jan dɔɔni n bɛ fɛn dɔ copier k'olu bila. Donc nin ye code de base de mɔgɔ mun ye code programmation lajɛ ka tɛmɛ. Donc on doit faire from ticketer et puis a b'a ka fenêtre définie et puis nin fɛnɛ kan ka kɛ main loop. Donc o kɔfɛ de sa a kan ka sɔrɔ k'a ka code kɛ quoi. Donc comme n tɛ fɛ n tutoriel ka jan c'est pour ça que n ye nin kɛ. C'est pas aussi grave que ça. O tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ k'an ka entry défini entry. Donc an bɛ se k'a tɔgɔ kɛ je sais pas champ ou entrée par exemple, je sais pas tɔgɔ min ka d'a ye quoi. Donc n bɛna continuer ni champ ye quoi. Bon n bɛna kɛ entrée pour que corrélation dɔɔni ka k'a la. n b'a tɔgɔ kɛ entrée comme ça parce que don o de bɛ ka entrée quoi. Donc et puis présentement a bɛ sɔrɔ k'a kɛ entry et puis ale bɛ bila fenêtre de kɔnɔna na, n'est-ce pas. Donc an b'a bila an ka fenêtre kɔnɔna na. Donc n'a bila an ka fenêtre kɔnɔ sisan an bɛ sɔrɔ k'a pacter an ka fenêtre la. Donc on fait entrée point pack. Ok. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an mago bɛ fɛn mun na o de ye k'an ka bouton définir. Bouton mun bɛ ka to ka cliquer sans an kan k'o bouton de définir sisan. Donc an bɛna o bouton tɔgɔ kɛ je sais pas bouton pour l'instant est égal à button en anglais comme ça entre parenthèses et puis a bɛ bila an ka fenêtre de la. Donc c'est pour ça que an bɛ fenêtre fɛnɛ bila an na. Et puis an bɛ sɔrɔ ka virgule kɛ texte mun bɛ bila an ka fenêtre kɔnɔna na an ka bouton kɔnɔna na an bɛn'o sɛbɛn yan nɔ et puis est égal à bonjour comme a ye cogo min na fɛn na quoi. Donc j'écris bonjour. Ok. Donc au tɛmɛnen kɔfɛ sisan c'est tout pour l'instant. Et puis présentement an bɛ sɔrɔ k'an ka bouton pacter point pack. Ok. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna an ka fɛngɛ afficher yɔrɔ min na message afficher yɔrɔ min na a bɛ f'o ma label. An ye label de kɛ premier épisode yɛrɛ la. Donc an bɛna ale tɔgɔ kɛ message par exemple. Message est égal à label. Donc o la sisan an bɛ sɔrɔ ka fenêtre bila. Fenêtre mana bila sisan an bɛ sɔrɔ ka an ka texte comme foyi tɛ bila ale kɔnɔ pour l'instant an b'a kɛ ten texte est égal à an tɛ foyi sɛbɛn deux guillemets et puis sisan an bɛ sɔrɔ ka message pacté fɛnɛ, n'est-ce pas. Donc point pack comme ça. Donc n'o kɛra sisan an bɛ sɔrɔ k'an ka programme exécuter k'a lajɛ n'a sɔrɔ erreur t'an ka programme na. An bɛ yɔrɔ min na sisan donc ne bɛ n ka programme sauvegarder yan de toujours. Donc Python tutoriel et puis là ça serait
4 Tinketer 4 et puis là entrée des données. Donc ça, il y a là donc c'est bonjour et puis il y a un bouton bonjour. Donc ça c'est quoi. Donc présentement en quand on a la fonction créée, moi en permettre que bonjour insérer. OK? Donc pour que vous c'est pas aussi compliqué que ça. Amène un programme qu'on a. Donc programme qu'on a ça genre am se la fonction cv quand on a fonction cv drone et puis c'est aussi simple que ça. Donc au la 600 on écrit define définit et puis présentement on a une fonction le bonjour. Donc tout comme ça la fonction ça dérange pas des points et puis là présentement de la fin Python épisode où suit la fonction famille, c'est pas aussi compliqué que ça. Donc présentement non je vais dire bonjour et puis ici underscore je vais dire donner me donner mon doigt en fait entrer qu'on en a quoi. Donc avec un bonjour blaori au là quoi. Donc c'est pour ça et puis là maintenant est égal à quoi est égal à en fait est égal à bonjour messager et puis ça me sera concaténer plus présentement on a entry into ko on faut entrer donc au delà amena entrer au lieu à point get n'est-ce pas. Donc entre parenthèses donc abo ata abena atokota c'est ça. Mais présentement je vais faire que print entre parenthèses bonjour données coquet en offre nous on a affiché en interface et puis il y a un instant comme à clip là na mes fonctions là ma faut comment me commande c'est bien négo et puis est égal à quoi commande est égal à bonjour dans la fonction bonjour. Mais présentement abna bonjour ne mu que ça sera affiché en Python shell drone qu'on a pour l'instant. Maintenant allez dans le RT programme là. Donc si ça n'est ici du CV ne bonjour cliquer à quand ma bonjour si d'abord CV en mais en te faire bonjour si du CV non mais en me faire bonjour si du CV du manana anga un label courant créé quoi. Bon programming a donc donné mais amna claga a bon fait un texte boyan donné ka couleur ou à la fin quoi. Donc amna tana don faut qu'on se là. Donc autant maintenant qu'on fait maintenant fermer. Donc au lieu que anga bonjour affiché ça en tantôt on me fait afficher un message on a label ni moufla ne dugma n'est-ce pas. Donc au Kali ça c'est pas compliqué un message ne wolé mou un label moufla ay moun définir dugma message n'est-ce pas. Et puis là on fait point config pour la configuration comme ça et puis entre parenthèses on sera taxi car on a taxi for on me fait mon quoi. Donc on fait texte est égal à quoi présentement. Texte est égal à bonjour donné. Maintenant bon après ça trop comme carré quoi ni ta c'est bon erreur de type en fait c'est donné trop comme carré va se mettre et puis présentement on a une sauvegarde ça quand il exécuté abna mon cœur. Donc présentement nene Konatec 200 par exemple bonjour Konatec. Mais présentement na déjà mené a te ka Konatec effacé mais en fait ni na tigi bonjour tigi sans aga ni données effacé en relatif en aga ni données effacé en era quoi. Donc pour que au fait des problèmes bay bon amno yoro nto amna essayer ka couleur nous fait bon maintenant au yoro fois comment il se qui ka fait supprimer sinon information mais na tia ma ko ante fait information tia ma doni donc maintenant code flâner. Donc on fait message non c'est un tri en fait maintenant entrée point delete et puis entre parenthèses maintenant on va faut que ta position 0 là que ta faut à la bana n'est-ce pas pour que va que t'endron ça sera NCV c'est aussi simple que ça. Donc abna sera entrée qu'on a fait une supprimer.
donc n'an seginna ka kɛ tan ka exécuter a bɛ na ye sisan ni Siri don a b'a sɛbɛn bonjour Siri et puis Siri dɔ ye mun bɛ yen nɔ a b'o effacer ka tila ka taa yɛrɛ bila yen nɔ donc ni Baba don a b'o kelen de kɛ fɛnɛ a b'a sɛbɛn bonjour Baba ka sɔrɔ ka nin ta in effacer donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan komi n y'a fɔ cogo min na an bɛna essayer k'an ka programme fɛngɛ k'a bonya dɔɔni quoi k'a bonya et puis ka couleur ninnu fara a kan n'est-ce pas donc o kɛli n bɛna n ka programme cliquer k'a dayɛlɛ donc ɲan nɔ sisan n bɛna copier k'a bila parce que n tɛ fɛ vidéo ka jan kosɛbɛ n bɛ nin copier k'a coller yan quoi donc on fait fenêtre géométrie et puis sɔrɔ ka fɛngɛ bila yan nɔ ka titre fɛnɛ bila donc o la sisan n'an ka programme existé a bɛ bonya dɔɔni donc an bɛ se k'o fɛnɛ vérifier donc an ka programme bonyana dɔɔni sisan n'est-ce pas donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan c'est aussi simple que ça an bɛna essayer ka couleur di an ka an bɛna couleur ni an bɛ couleur di an ka label ma ka texte bonya dɔɔni fɛnɛ quoi texte mun bɛ dugumana na donc o ye nin de n'est-ce pas donc an bɛna background kɛ yellow ye a kɔfɛla couleur k'o kɛ jaune ye donc on fait beige donc o de background ye donc on fait beige est égal à yellow. Ok, donc c'est ça, le background qu'elle est yellow et puis c'est un texte bouillant. On a fait font, il y en a. Texte bouillant, on appelle font et puis là présentement on met virgule en rond. Donc font il y a ça, c'est entre guillemets. Donc font est égal à plutôt, je m'excuse. Font est égal à, probablement je mets 20 et puis là je fais rond. Donc il y a là déjà jaune ni blanc non. Donc ni Siri blanc ça. Donc on a texte fait na boyana. Texte qu'on a donc on a boyana ça bonjour Siri c'est là à boyana doni quoi. Bon on sait qu'à faire qu'à faire fallait qu'à atteindre quoi qu'à texte mais non coup tient doni. Donc comme faire là on sait qu'à texte type que fait Arial tantôt. On sait qu'Arial est tantôt et puis il y en a fait qu'à italique quoi. Italique comme ça ni 20 à droit ben bon c'est là que 25 et ça la texte est bon donc il fait quoi mais au de ça quoi là et puis après un background couleur on d'aga faire ma a de faire a de bodu be jatemine quoi donc si je mets CD vous allez voir que ça va bon mais bonjour CD donc en même son habitat blanc non ou ben maintenant ni texte ni running drone fera mais maintenant taper quoi c'est copier coller parce que tu fais un jan quoi donc avant que on entre cassé amena ni texte blanc non ni label d'ordre qui dit fenêtre entrée votre nom SVP baba et puis ça c'est tout donc présentement on fait comme ça rond donc ça présentement comment arranger voilà tu comme veuillez entrer votre nom et puis ni nana notre nom et puis trop d'endron ma CD et puis là-bas faut bonjour CD en tout cas donc ni nego bitaille donc après ça fenêtre taille fait ajuster tu comme kadawe donc il y a choix de parce que il y en a on a ça fenêtre taille ajuster quoi dans là donc sur ce assalamu alaikum konate kam